Bismillahirrahmanirrahim. Ulu mimpi basmala tula. Abi dola. Enggak salah deh. Ayah juli. Ayat lah temen. Harfu juli basmala tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tanu konondo. Bismillahirrahmanirrahim. Harfu ta. Ani konondo. Wallahi. Allah ko meleke juli ye janima gade. Mun bagar deh. Alaiha. Ay sigaka alaiha. Tisata ashara. Wallahi. Allah ko janima gade. Patron baw. Alaiha tisata ashara. Meleke tanu konondo de janima gade. Wallahi. Allah kananya do pare. N'a fɔra mɛlɛkɛ tan ni kɔnɔntɔn kan de don Kan. yɔrɔ ameriki kelen ye kɔntinɛ joli Enggak salah. Kontinent ka ca dɛ. kɔntinɛ ka ca dɛ Wallahi. donc n'i ko ameriki ye jamana ye a jamana min bɛ a kɔnɔna ka ca donc mɛlɛkɛ tan ni kɔnɔntɔn min bɛ janimɛ ka den n'i ye ameriki kɔntinɛ faamu dɔrɔn a bɛ taa fɔ 50 ni kɔ la Wallahi. o tuma na mɛ ameriki tɔgɔ de b'a la donc o la janimɛ kɔnɔ mɛlɛkɛ tan ni kɔnɔntɔn de bɛ janimɛ ka den nka a bɛɛ komi kɔntinɛw quoi mais o tan ni kɔnɔntɔn na bisimila ye harifu kelen o bɛ gurupu kelen ta Enggak salah. bi o bɛ kelen ta si o bɛ gurupu kelen ta mi o bɛ gurupu kelen ta donc bisimilahi arahamani arahimi o bɛ bɛn harifu tan ni kɔnɔntɔn ma o harifu tan ni kɔnɔntɔn bɛ janimɛ gardien tan ni kɔnɔntɔn bɛɛ datugu k'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen. N'i b'a kan janimɛ kɔni t'o ye ɲɛ na ni pied donna gardien la o b'i da sɔgɔ i ti don o la bisimilahi ye fɛnba de ye minnu bɛ jago la i ka baara ye telefɔni feere i b'a fɔ bisimilahi telefɔni santa bi yan arahamani jɔnni b'a ɲininka arahimi a ka sa Kurete bamanan ye fɛn caman kɛ nin ye mais n y'a sɔrɔ karamɔgɔ bonya de la an ka karamɔgɔ dɔ tun bɛ wele ko Isa fa tun bɛ ne wele ka bɔ kalandenw cɛla ne tun bɛ yaala ni Isa fa ka saga ye k'a feere ale min bɛ dalu di ne ma cɛkɔrɔba kɔrɔ a tɛ yen bilen yɛrɛ a tɛ yen tuguni mais ni ne bɔra ni ne ko bisimilahi saga sanda bɛ yan arahamani jɔnni b'a ɲininka arahimi a ka sa a ka sa a tun b'a fɔ maninkakan na ko a baraka sa a baraka sa i y'a faamu a tun b'a fɔ ten n'i ye saga juru minɛ ka taa kare la an karamɔgɔ tɛ segin fɔ dɔw b'a fɔ ko nana ja a tɔgɔ ye di ko ni wari ma bɔ u b'i ta ka taa u ka so pour que ka wari d'i ma basumalitu ye fɛnba de ye ala ka a barika d'a ma an sinzira n'o ala taala tɔgɔ barikama ye suratul buruji ye dolo sora ye walima so walima sira buruju tile bɛ boli buruju 12 kan mɔgɔw b'a fɔ buruju gosi ko maa tɛ gundo dogolen dɔn dɔw b'i tɛgɛ minɛ k'i buruju dɛsilen d'i ma ko yɔrɔnin kelen i tɛgɛ dɔrɔn an bɔra ka dɔɔnin ɲini minnu y'a ɲini an bɛ t'olu kɔ kɛ ne ye avion kɔnɔna lajɛ k'a ta duguma fɔ sanfɛ farafin ka buton kelen dilanlen t'a la kelen hali samiyɛri hali vɔlipu hali nɛgɛso vɔlibɔlu tɛ se k'a dilan
Mais mangan di ka ca anw fɛ yan anw de bɛ ɲɔgɔn neni sɛbɛkɛla tɛ yen anw ka fɛn dilanlen jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka fɔ a jumɛn bɛ yen to o y'an yɛrɛ ta de ye fo kunkolo de ka baara mangan de b'anw fɛ yan sɛbɛko tɛ yen buruju dɔw bɛ na karamɔgɔ fɛ ko buruju gosi buruju ko tiɲɛ don dɛ k'i buruju gosi i si tɛ tɛmɛ nin kan a bɛ f'i ye n'i ma se ka buruju gosi i jija i k'i wolodon dɔn n'i y'i wolodon dɔn pour que diɲɛ bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ an y'o kitabu bɔ ni i bangera ntɛnɛn n'i ye ntɛnɛn yiri bɔ k'i ko n'a y'a sɔrɔ e fasa jalen don jɛgɛminɛ kan ja e kan ka taa yɔrɔ fura de la e ka hɛrɛ de bɛ yɔrɔ fura la ne yɛrɛ t'o dɔn i mana bali ye dɔrɔn i b'a tɔrɔ ka bɔ yen o de k'i ka hɛrɛ b'o la donc e taara kɛ jɛgɛminɛ banbali ye jɛgɛ ti sɔrɔ don o don joli fara e ka i wolodon yiri lajɛ yiri ɲini k'a ko k'a nasi k'a kan n'i kora sababu bɛ sin k'a fɔ ko cɛ jɔfili in to yen taa filanan ta i bɛ taa filanan ta i bɛ t'o yɔrɔ fura la i bɛ taa bɔ sanu kan wa yɔrɔ fura buguri dɔ la baara ma ban wa donc fɔ sababu de ka ɲini anw de ni anw ko fɛ sababu ɲinibagaw bɛ yen tubabu bi sababu ɲini a tɔgɔ ye di sadola sanubɔ yɔrɔ minnu bɛ yen waati dɔ tun kɛra tubabuw tun bɛ karigo fa misi bilenman dama na u bɛ n'a faga yen cɛncɛba tubabu bilen de tun b'a kɛ pour que sanu ka sɔrɔ troisième point in dilanli la siniwaw ye misi sarakaw bɔ a la o ka ca dɛ mais anw dun don mana kɛ ko o ko la ko bidaya k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ye saraka bɔ ala b'a fɔ kɔnɔna na wa fadaynahu bizabihin azimin o kɔrɔ ye di wa fadaynahu bizabihin azimin o kɔrɔ ye di ko ni ala ye a kuma bɔ ni kanatigɛli fɛn dɔ ye dɔ de tun kan ka faga ala nana ni saraka dɔ ye k'o saraka bɔ o ma se ka faga bilen e t'a dɔn o la ko fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn ye o kuma na sura min bɛ yen ni buruju fɔra o la dolo 12 dolo ninnu ni mɔgɔ min ye u dɔn fɛn caman b'a la shamsu o ye dolo dɔ ye den o den mana wolo shamsu la o den siga t'a la o bɛ kɛ faama ye n'a ma kɛ faama ye ani faamaw bɛ jɛ ko dɔ ko nin na i bɛ hali denmisɛnnin caman ye pɔsiw la polisiw tɛ mɛ olu bɛ boli ka balimaw gosi ka bɔ sira la u wolola shamsu la nka saraka de ma bɔ ayi tɛmɛtɔ ko tɛ wulibali don
Ni ka saraka bɔra I ti kɛ faama ka baarakɛla ye bilen dɛ, e yɛrɛ bi k'a ye. N'a ma ko ɲɛɲini sinon mɔgɔ dɔw bɛ yen dɔrɔmɛ wo sɔgɔlen t'u kun na mais o ni faamaw kɔni siga t'a la a ca dɛ o bi te min wuli kɔlɔkɔlɔ tɛ a dɔw bɛ se ka bila faamaw ka tebili la siga t'a la a dɔw bɛ se ka bila faamaw kɛrɛfɛ ka taa ni ɲɛ ka na wallahi u bɛ bariko siga t'a la u cɛ a bariko bɔ sira la wallahi a tila bɛɛ bangera faamaw ka dolo la siga t'a la o ye Shamsu de ye mate a baji de den o den mana wolo Shamsu la siga t'a la siga t'a la o jɛlen don a tora du ni den o den bangera o la o bɛ kɛ dɔnnibaga de ye savant bɛɛ wolola a tora du la wallahi o a tora du ye dolo ye denmisɛnnin minnu bɛ yen I bɛ taa sɔrɔ hali I ka du kɔnɔ I ka den dɔ bɛ yen a ma taa yɔrɔ si n'a ye commande ta dɔrɔn fɔnteni b'a fɔ n tɛ yafa I ma tellement que a b'a manipuler k'a sɔgɔbɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na o den nasɔn bangera a tora du de a kelen kun bɛ ne fɛ Sana yɛrɛ Baminata ayi ni télé mana ɲagami cogo o cogo ale b'a bilasira donc a bɛ du bɛɛ kɔnɔ n'i y'a tigilamɔgɔ ye dɔrɔn olu de bɛ se ka kɛ téléphone dilannaw ye tellement que an t'an bolo don u kɔkɔrɔ k'u dɛmɛ donc o de b'a to u bɛ kɛ a tɔgɔ ye di dɔw bɛ kɛ téléphone dilannaw ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ moto dilannaw ye en tout cas dilannikɛla ninnu bɛɛ I bɛ maa o maa ye dilanni na a kɛra arajo ye o a kɛra téléphone ye o a kɛra moto ye o dilannikɛla ninnu bɛɛ a bɛɛ bangera a tora du de la dilannikɛla kɔni a dɔw bɛ hali ni m'u kalan n'i ye fɛn o fɛn d'u ma dɔnni kɔnɔ dɔrɔn u b'a manipuler c'est fini o ye a tora du mɔgɔw de ye o a tora du dolo n'an ko an bɛ don a bɛɛ la ko ka ca mais o dolo o bɛ bɛn araba de ma o de la n'i b'a fɛ ka I den don kalan na I k'a don araba dɔnni jiginna diɲɛ kɔnɔ araba de n'i y'a don araba dɔnni na a tɛ segin I ma fiyewu f'a ka fɛn dɔ dɔn o a tora du ye o buruju sura min bɛ yen ni buruju b'a kɔnɔ o de ye wasama izatili buruji makiyatun a jigira ka Alakira Muhamadu to Maka n'i ye kuranɛ suraw kɔnɔ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila suratul buruji bɛ taa bɛn kuranɛ aya 85 ma sura 85 a bɛ bɛn o de ma sura 85 a aya o bɛ bɛn aya 22 ma aya 22 kumakan min b'a kɔnɔ taa yan fɛ I sigi fɔ nin na nin bila a bɛ fɔ o de ma ko kumakan voilà o kumaden minnu b'a kɔnɔ o de bɛ bɛn kumaden 109 alphabet min bɛ sura in kɔnɔ A B C D o kuma o alphabet min b'a kɔnɔ a bɛ bɛn alphabet 499 59 a y'a faamu o ye sura nin ye n'i ye sura in dɔn ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn dɔ ɲini min bɛ mɔgɔw nisɔndiya ni kulubalakaw don I b'a kɛ sɔ ye o ni kɔnɔtɛw don I b'a kɛ sogo ye masala an b'o kɛ kun ye donso de ye Sunjata ninnu donso de kun ye anw ta ye sogo de ye e yɛrɛ b'a dɔn min bɛ bɛn mɔgɔw ma
igele ka wasama izati buruji igide ba kala she kemenani ani biduru ni kono wallahi toy kamidala atike hamishi ka je kono wallahi ni alama dula sike abajudi ate wallahi no jamuru mais ala deli fedo de fo de ka fam ala deli ibna min bla ala la ka deli kana to aka fo ni dia ere ka konando zakala anusu jato wallahi donc sura imbi ko togola والسماء ذات البروج ala ko ayi kali sangolo la sangolo mi buruju tiki zakala buruju mi ni dolo mi ni kile ni kalo bi bole akono Allahu akbar kanaga wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdiru la aziz alim bro wajala Allah taala absika kalifan bala zakala yini sama be mo se ka kalifushila ni alaji wallahi bajudi aywa ren wala benin bache ikafriera total Allahu akbar benin fache ikafriera zakala ibsika fo abeni alaji ala mi mbada abeni alaji ala mi mfada wallahi do ba fa beni jahannama ce zakala de wishimu abeni jahannama ce ya zakala kana kalifan wala la ni alaji wallahi abajudi mais akadi ala ye aba kalifan bela zakala binye ma ala ko ayi kali sangolo la zatil buruji zatil manazil mun ye dolo ka so ye ka taa ni dolo ka siraw wallahi ebe eri jumɛn na sisan ye do jumɛn bi araba de ya bon an bɛ an tɛ 11h la an bɛ maruku de la sisan aywa a tora do kamaru zohal musara mari non an bɛ shamsu eri wɔɔrɔnan cɛ 6h 7h 8h 9h 10h 11h an bɛ 11h de la a tora do kamaru zohal musara mari shamsu an bɛ shamsu de la sisan wallahi bajudi an bɛ shamsu de la sisan bon ni eri min na n'i ye ala deli fɛn o fɛn kɛ n'a bi jaabi kelen a bi jaabi ba kelen et puis avec la force parce que o ye ala deli law ka faama ye an bɛ faamaw ka eri de la o de la hali n'i bɔra sisan k'i bɛ taa yɔrɔ dɔ la sisan ni eri in na ni faama dɔ min fɛ i ni faama dɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ou bien ni dɔ bɛ bɛn da la a ti yɛlɛma ne b'a fɔ n ka mɔgɔw ye n'an ye voyage daminɛ eri dɔ bɛ yen n'an bɔra an ko sisan kɔni ko an ni faamaw bɛ ci ɲɔgɔn na a caman kɛra dɛ bajudi caman kɛra tellement faamu de i ma u ka hɛrɛ ba k'i ye i ma u ka a tɔgɔ di tɔɔrɔ dɔ lase ma o ye olu ka hɛrɛ de ye o ye shamsu de anw tagara tayila ye u ko fo an ka wuli ɛri dɔ la ne ko an ko tiɲɛ na ne t'a fɛ ka wuli parce que ɛri dɔ bɛ yen 10h tɛ 10h ma tɛmɛ yan o tɛ mariko ye n'i ye voyage kɛ mariko la n'i ka mobili ma cɛ i tɛ jatigila sɔrɔ an taara dugu in na dugu tɔgɔ fɔ an sera o y'an si san fila la so tɛ yen depuis an taga tɔ ne ko n ma an bɛ ka bɔ ɛri min na nin ye n ko nin ɛri man ɲi ni i taara voyage la nin ɛri in na
jatigi a ti filɛsi sɔrɔ ka d'i ma. Siga t'a la. A basi de. A kɛra ten an sera sanfɛ. Maa caman kurulen nana dɛ. Muso ye baara daw la. Voilà. Donc ale bɛ ten mais ko bannen kɔfɛ i nafa bi dɔn. An sera sanfɛ an ko an bɛna dugumɔgɔ u kasira o. U tugura an nɔfɛ ko f'an ka segin ka si tuguni. Siga t'a la. Bɔ ɛri b'o kɛ. Walahi o b'a la. An bɛna an sigi. Komi fayida ko yɛrɛ bɛ ka kɛ an bolo baara ye sa. Parce que Moriw bi fayida ta dɔrɔn ka bere da mɔgɔw kun n'a ye. Fɛn bɛɛ ye barika ko de ye. Ne min b'a di ne b'a di nɔgɔya de la. Mais bi mɔgɔw yɛrɛ ban bɛ dɔnni yɛrɛ de ma sa ka sigi fayida kan. O bɛna to Konate bɛna gogoro don a la dɔɔnin pour que mɔgɔw ka kalan sɛbɛ ka sɔrɔ. N'o tɛ ɛri dɔ bɛ yen ko musara. Hali ni dutigi bɔr'i ka so n'i bi don i b'i jija kana don musara la n'i donna musara la i bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ i ka so mankan don. Ne b'a fɔ ninnu ye n ko i m'a ye n ko an bɛ ɛri min na nin n'an ka mobili sumaya dɔɔnin ni n taara kɛ ni nin ɛri ye siga t'a la n bɛ dɔn ne don. Siga t'a la dɛ. Mɔgɔ ma nɔgɔ dɛ. Olu bɛ jigin dɔrɔn a ko daminɛ. Ɛriw bɛ yen n'i y'a kɛtɔ ye ɛri o ɛri la musara ka ɛri don. Siga t'a la. Sani fɛrɛ ka minɛ dɔrɔn tanga den bɛ. A bɛ kɛ o y'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o kɛlen bɛ ka motow jɔ désordre la fan dɔ fɛ ou bien i bɛna sɔrɔ dɔ kɛlen bɛ ka ji dɔ bɔn sira la en tout cas musara kɔni bɛ ten. Dutigi n'i donn'i ka du kɔnɔ na ayi nɛni bɔ mun kɔni i b'o yɛrɛ kɛ de. Donc o bɛ bon mɔgɔw tɛ kelen ye o. Musara a bɛ dɔw garijɛgɛ foni. Ko nɛni b'ale garijɛgɛ foni o ye ko wɛrɛ de ye. Donc musara parce que n'i ye alamisa sɔgɔmada lajɛ alamisa 6 heures o de bɛ musara ma. O de la u b'a f'i ye ko n'i b'a fɛ ka voyager alamisa donya fɛ k'i ka voyager 6 heures o de ye garijɛgɛ ye. N'i mago bɛ garijɛgɛ la i pan ɛri kunna sin ka alamisa 6 heures ta n'i ko gabu dɔrɔn ala b'a fɔ bɔrɛ dayɛlɛ. A b'a suri i kun. Alamisa 6 heures du matin o ye garijɛgɛ ɲini kuma ye o de ye musara ye o de ye garijɛgɛ ye. N'i bɛ voyager i bɛ se ka voyager o la o ye alamisa 6 heures ye. Dolo ye kabako de ye quoi. Ala ye a fɔ an ye kɔrɔna na ko ala ye dolo bila litahtadu bihi dolo bilara de pour que an ka kanda ni dolo ye. Mais i bɛ tila k'a mɛn ko dolo dɔnni ye nkalon ye. Monturu de bɛ dilan ni dolo ye. Monturu bɛ dilan ni dolo ye. N'i bɛ kungo kolon kɔnɔ n'i filira n'i t'i yɔrɔ dɔn i b'i tɔ su ka ko ni su kora i b'i kun ja i bɛ dolo ye. Dolo dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko sureya. Dolo ni ɲɔgɔnlen don ka sɔrɔ ka a kunni jɔ ta o dolo ti kɔrɔ jɛ fiyewu. Busɔli de bɛ dilan n'o ye. Aw k'a ma ko Banikɔka ko ɲugun de dɔw ko sɛbana de ye bon o ti kɔrɔ jɛ hali n'i b'a fɛ ka misiri jɔ ni mankan bɛ dɔrɔn i tɔ su ka ko ni su kora dɔrɔn a lajɛ ale bɛ tilen ɛlikaba ma juste i bɛ misiri jɔ k'a muradu sin na. Mais n'i nana mɛn arabukan jalan fɔlaw da bɛ yen dolo dɔn ni nkalon don i bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ kɛ nkalon ye cogo di n'i t'a dɔn i t'a dɔn. Dolo dɔ bɛ yen ko Badarali n'i bɛ dolo in dɔn n'i bɛ dolo dɔn Shamsu Zahara Atarari Kamaru Zahara Musara Mare n'i bɛ dolo dɔn ka ɛriw dɔn ko i k'i jɔ su fɛ dɔrɔn
gajiga bi urudi ni eri la ibo yi karabali bi kɛ ni eri la ibo yi datuguli bi kɛ ni eri la ibo yi dɔnni bi ɲini ni eri la ibo yi n'a dolo min bɔra a da ye eri kila bi kashful ma'rufu ala ka ni mana dama an k'an cɛsiri ala y'i kali sankolo la sankolo min o ye buruju tigi ye n'o ye dolo tigi ani sanfara ni a tɔgɔ ye kalo ni tile olu tɛmɛsira o kumana o ye buruju de ye ala y'i kali o de la a bɛ komi ni ala ko n kalila sankolo la ani dolo minnu b'a kɔnɔ n kalila sankolo la a bɛ ni sankolo cɛ ani dolo min b'a kɔnɔ donc a bɛ se k'a fɔ ni n kali sankolo la ka tila ka n kali dolo min b'a kɔnɔ mais a y'a bɛɛ kɛ kalikan kelen wa sama izati buruji n kalila sankolo la dolo bi sankolo min na wali yomi ngalila dona al-maw'udi domi ni o laylu dila do laylu dila ne aina ma takunu ala minani awli nabi yoro yati bikum Allahu jami'a nabi yoro ni ala mogo jɔra ala lahara an bɛɛ bi taa a tilara k'a fɔ ko wala in kuntum fi burujin mushayyada hali n'a y'a sɔrɔ a ye etaziw jɔ fɔ hi ni ne ala mogo jɔra aw la n bɛna n'aw ye lahara a tɛ fɔ maa si kɔ lahara tɛ a tɛ fɔ maa kɔ dɛ yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja n'o de bulu bi fiyɛ n'o kɛra mɔgɔw bɛna jamakulu dɔw bɛ yen olu bɛ taa VIP la ala k'an y'olu la o don avion jɔra an jɔra dɔrɔn dɔ bɛ yen ko jara a sinna k'i tɔn tigɛ komi ne ye maninkaya kɛ ne fini don dɔkɛba minnu bɛ cɛ ka fini ne ye o dogo ka kɔrɔdon dɔrɔn don o kumana k'an sigi avion kɔnɔ an sera mali la dɔrɔn ne ye n ka fini kumaba in don avion kɔnɔmɔgɔw y'a dɔn ko jɔn de tun b'a kɔnɔ sisan ja mɔgɔw bɛ fini de dɔn o ti kɔnɔ ten o kɔrɔ y'a tɔ kɛ sa an tɛ bɔ bilen ni fatiya ma taa n ko an ka bɔ tukana mansin in kɔnɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka taa ne bɔ avion kɔnɔ o ni jara ka ne tɛgɛ minɛ a si ma kɔrɔsi ye ka bɔ ni ne ye yɔrɔ dɔ fɛ kelen kelen ne nana n sɔrɔ n yɛrɛ sɔrɔ fɔ doni ta yɔrɔ la o y'a sɔrɔ tɔw ni polisiw bi ɲɔgɔn na i ka ja i ka fini fini o la anw bɔra VIP fɛ lahara dɔw fana bɛ ci ni mɔgɔ min y'a faamu lahara ko jɛko de don yan jɛko de don yan n'a fɔra k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ masatɛrɛnin na bi tilegan na an bɛɛ bɛ taa o nka dɔw bɛ kɛ basi kɔrɔ dɛ u bɛ fɔcɛ ɲɛnama kan même temps u bɛ basi kɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ basi kɔrɔ nka olu bɛ nɛgɛ sɛji kan dɔw bɛ basi kɔrɔ olu ka tapi fɛnfɛnnen don u bɛ dɛmɛ u sigi b'o kan nka dɔw bɛ tile kɔrɔ f'u bɛ tile k'u dɔ ta u tɛ basi kɔrɔ sigiyɔrɔ t'u bolo u bɛ tile la mana n'u jɔra sen kan n'o tigɛra u bɛ sen dɔ ye u b'o tigɛ waati dɔ la u bɛ to k'o kɛ tan nka ka tila ka mɛ o y'a sɔrɔ dɔw bɛ basi kɔrɔ ma lahara bi ten bulu bɛ fiyɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ala bɛ sin k'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko
direct Yefila. Wallahi. mɔgɔ fila bɛ yen olu t'a dɔn lahara kɛnɛ ye min ye u t'a dɔn yɛrɛ u ti jɔ ala b'a fɔ ulaika allazina la yuqimu lahu waznan olu ti pesi o awɔ k'a fɔ i ka ɲuman de bɛ dayɛ i ka juguman bɛ dayɛ k'a bɛ pese mana ɲuman ka ca a bɛ taa alijinɛ na juguman ka ca a bɛ taa jahanama kɔnɔ o tɛ ni siga kɛ min ma wa ayi mɔgɔ dɔw bɛ yen buru bi fiyɛ dɔrɔn ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye ninnu minɛ ka taa la yuqimu lahu waznan olu ti pese yɛrɛ mɔgɔ fila don kafiri finba e man ka jɔya kafiri ta jahanama kɔnɔ a ti jɔya yɛrɛ ani silamɛba nin ye ala jɔ ye dɛ nin ye ne ala teri de ye a ti jɔ a y'a minɛ ka taa alijinɛ na ninnu maa fila dɔ ka jugu dɔ ka ɲi maa min ko ala tɛ yen minnu ko ala bɛ a ko olu tɛ ala bato a tɛ ɲuman fɔ ala ma mɛ tan bɛ k'o lajɔ o ye tanpɛrɛti de ye o a bɛ fɔ o de ma ko jahanama direct mana olu de don ala k'a limaniya d'a ma ala ko a y'i kali dolo la sankolo la ka tila ka i kali waliyomil maw'udi ani don min bɛ yen n'o layidu talen don don min a bɛ se ka fɔ tubabukan na ko le jour de rendez-vous RDV a y'a faamu o ye don de ye ala ko a y'i kali o la a bɛɛ ni lahara kɛnɛ cɛ a bonyana dɛ washahidin wa mashhudi ala ko a y'i kali wa shahidi ala y'i kali seere la wa mashhudi ani seere bi jɔ minnu kan